Boubacar Traoré bete ne an bɛ sigi ka na kumaso in kɔnɔ an bɛ foli ni tɔni an b'a lase kosɛbɛ den bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ tunga fɛ n'u bɛ k'a lamɛn Mali tungarankew an k'u fo kosɛbɛ k'u ni cɛsiri nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn ka foli ani tɔni k'a lase hali bi an dɛmɛbaw an'an kanubaw Nura FM tɔgɔ la an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn yanni Jawara Damangile an ka foli ba ye k'a Jawara lada k'a k'a bisimila Awa Gindo k'a k'a bisimila Amadu Bagayogo Indonésie o tɛ wa ko ne ko k'a bisimila Nura FM o sanfɛ Adama Magasa ale fana b'an lamɛn waati bɛɛ ko ne ko Adama k'a bisimila Nura FM sanfɛ Zumana ko n ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin a ma sanga ani waati Zumana Jakite ani Madame Jakite an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔ min ye Faransi kelen ye Ibrahim Tungara dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn badabada sanjeba minnu bɛ yen n'a bɛ balontan terrain min ye awɔ i ka dɔn sugu belebelew n'a ɲɔgɔnna caman bɛ fɛn fɛn ye n'a belebele don ni awɔ i ka dɔn a bɛ jɔ kologiriya sira fɛ a belebele a bɛ Faransi ni waati na Ibrahima Tungara a b'a lamɛn kosɛbɛ Ibrahima fo ka waliɲuman dɔn ko a Tungara k'a bisimila Nura FM o sanfɛ o man dɔgɔ min ye awɔ kunnafoni an sigi kun don dɛ o kuma kunnafoni caman a b'an bolo kɔrɔ i jɔ fɔlɔ dɛ kana don ta yanni ka don kunnafoni kɔnɔ i bɛ n kɔ wa ayi ne ja dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ an ka page sanfɛ video dɔ don ne ye ɲininkali kɛ video in na yanni ne k'a dɔn ko e yɛrɛ don ne t'a dɔn a don su bɔnɛ jumɛn bin n'i kan Ablaye Jara ana don sa bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min nan ko a ma ko lundi bana balanta mana kɛ tɔgɔ fo i ko ni hakili ta di ne ko Magasuba bɛ Mali la hali bi ne ye video ye haramu ne yɛrɛ kɔni ma se ka taa la ayi ɲininkali don a ka haramu Magasuba a bɛ egili kunna hali bi Magasuba bi yan ayi a bɛ egili kunna a bɛ egili kunna kɛ ayi munna Bavier bɛ yan Bavier Touré ya fédération Fema foot a bɛ kɛ k'ale to si banvɛsi don na yira la a ka journaliste bɛ kuyatɛya la nɔfɛ baara ye min o ti kɛ ayi Mali u b'u sen da an kan k'a tereke hali ndi nkɔ fɛn bɛ kana min ka jugu ni ko tubu n filɛ k'a f'i ye dɛ n'o tɛ ni kun ye dayɛlɛlen anw ye dɛ hawla ne ni Ala cɛ bi min carton rouge min dira anw ma yan ale la bi min refusera yɔrɔ in na yan fɛ ni Samuel Eto'o fils de tun bɛ an ka fédération kunna ɲankuma y'a sɔrɔ FIFA ye kuma wɛrɛ fɔ siga t'a la wallahi n bɛ sɛbɛn f'i ye a ye wulibali don ɲankuma y'a sɔrɔ FIFA ye kuma wɛrɛ fɔ kuma dɔ fɔra mais ni ɲɛma b'i bolo min bɛ kun siɲɛ de la n'a taara n'a ni FIFA président ye ɲɔgɔn ye ka na yira anw na ko ale branché don vesti ba don ka vesti don ka photo ta a banna min ye o ye k'a dɔn kɛlɛ min yɛrɛ bi yan fɔlɔ ballontannaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka jugu clubw ni ɲɔgɔn cɛ fédération Bavier dɛsɛra k'o ban o dɛsɛra ni Mali ma qualifié a ti balan na koyi a ti balan na a ti balan na dɛ juguya b'a kɔrɔ n'o tɛ da kun yɛlɛla n dɔgɔ kana ɲɔgɔn nɛgɛ juguya b'a kɔrɔ juguya bɛ dɛ awɔ a tɛ wuli mais i man ka kuma jaabi dɛ Magasuba ɲɛma a bɛ yen a bɛ egili kunna wa ou bien a bɛ cogo di Magasuba hali sɔgɔmada in n'an bɛ don min na comme bi a bɛ egili kunna bon il faut pas k'i ka Mali ballontan ko kuma fɔ wa mun ye Bavier Touré Aïssa Ngo hali sɔgɔmada in na a bɛ Fema foot kɔnɔ il faut pas k'i ka ballontan ko kuma fɔ ye bilen c'est fini na Mali ballon tɛ yan ni Magasuba tɔgɔ b'a la yɛlɛma Bavier i bɛ ne sen bɔ a la ne t'a la bilen o yɛrɛ yira anw bɛ ballontan de nɔfɛ yɛrɛ yira de la kosɛbɛ yanni e ka maaw fara ɲɔgɔn kan maaw de faralen don diɲɛ don o don fan bɛɛ journalistes b'i nɔfɛ n'i ye naani kɛ min ka dagani sanfɛ o bɛ kule i tɛ se ka Bavier yɛrɛ tɔgɔ fɔ Mali kɔnɔ abada a tɔgɔ bɛ fɔ dɛ ballontan tiɲɛnen don fédération tiɲɛnen don joueurs bɛ kuma ligue bɛɛ ɲaaminen don c'est pas possible awɔ ligue bɛɛ a bɛɛ ɲaaminen don k'a sɔrɔ u bɛ wari min ta fédération na par mois Ala dɔrɔn de b'a dɔn wallahi mais ça va pas non problème ye min ye dɔrɔn c'est-à-dire Hachimi kɔni a b'a ka décision ba t'a la a diyara n ye wallahi 26 mars Wenzɛn ani terrain jumɛn tuguni Mamadou Konaté a y'a ka Omisor to yen o kɔni o ka to yen Issa Omisor Modibo Keita tɛ yan a k'o to yen ni terrain tɔ ninnu Ala kama u k'a di opérateur économique ma a ka haramuya n'u bɛ se ka min k'a la u k'a k'a la a ka dabɔ ni Omisor m'an bɔ a k'an bɔ n'a t'an bɔ an k'a to yen terrain min b'anw fɛ Mali kɔnɔ a terrain ka dɔgɔ diɲɛ dugu caman na a tɛ mais o bɛɛ fɔra tuma bɛɛ anw de bɛ taa an ni maloya et puis cɛnin yɛrɛ ye mun kɛ Magasuba la de ɲɛma a ka ɲi ta n y'a f'i ye n k'i kana n dusu la a ka ɲi sa a ka ɲi Bissouma ye mun de kɛ Magasuba la a ka ɲi ta a ka ɲi
ka Bissouma yɛrɛ dessin ten dɔrɔn ka sin k'a bila Magasuba kunkolo kɔnɔ. Awɔ. Bissouma y'a dilan o a y'a tiɲɛ o cɛnin bɛ bɔ. A mana munumunu dɔrɔn Bissouma. A b'o labɔ. E ye mun ko sugu ye. A ka ɲi ɲɛma. An ka taa. E kun ka to n ka gafe ta e kana na. An ka taa sa. N dusu kasi. A bɛ ɲɛ. I filɛ ka n dusu kasi nin. An ka taa a bɛ ɲɛ. Non. Mali ko don ale limaniya ta. Ko in ni limaniya a bɛɛ tɛ se ka kɛ limaniya ta ye. Fɛn dɔw bɛ yen f'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. Cɛ ka fɔ Baviye a tɛ foyi la. Minnu b'a nɛgɛ k'a bɛ baara la a tɛ foyi la. Putere. Hali ni Baviye kun tɛ yen. Mali bɛ se nin yɔrɔ in na. Awɔ. Hali ni Baviye sara Mali bɛ na nin yɔrɔ in na. Wulibali don. Hali ni Magasuba tɛ yen anw bɛ niveau min na anw bɛ sɔn ka tɛmɛ ala yɛrɛ. Siga t'a la. A ka ɲi i bolo don. Kana jɔ dɛ Baviye de y'an se yan dɛ Baviye a y'a kɛ a kuma sigi kun ye mun ye n'ale m'o kɛ ala tɛna ɲininka. A ye mun kɛ foyi. Ɲɛma an ka taa. Coupe d'Afrique kana c'est à dire quoi e bɛ ne ka ballon d'ango kalama e bɛ ne bouton rouge digi quoi o de man di vraiment i kun ka to n ka gafe kala an ka taa sa a ka ɲi an ka taa. Non mais a bagara ma quoi wallahi ayi ala cɛ yafa ma i kun ka to n ka gafe kala yafa ma an ka taa an ka taa sa hali anw ka sisan ye bɛɛ t'olu ye wa o tɛ balontan yiriwabaliya ye wallahi balontan yiriwabaliya don o bɛɛ y'olu de ye foyi ma kɛ bilan zéro ni tɛgɛrɛ fɔ maa kun min ka bilan ka ɲi kɛ anw bɛ ka Asimi sankɔrɔ ta ka kumaw fɔ Asimi ma yan Asimi ka dɔrɔmɛ b'e kɔnɔ wa abada a ye dɔrɔmɛ d'e ma wa ayi Sokɛli dɔrɔmɛ d'e ma Putere u b'a kɛ ka ɲɛ wa awɔ sécurité sira fɛ hali n'a tɔ caman ma ɲɛ kɔngɔ b'a na minɛw b'a na o ye tiɲɛ o tiɲɛ awɔ mais sécurité bi a bɛ cogo di a ka ɲi wulibali don a bɛ ka taa dɔɔni kosɛbɛ i bolo don a ka ɲi an ka taa balontan an y'o bila pewu Magasuba bɛ yan n ka kaɲi sa a bɛ hakili kunna an ka a tɛ yen ah bon voilà an ka taa a tɛ yen o diyara n ye a tɛ yen Ablaye Jara n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ an b'ale ka fasiri an b'o ta Ablaye ko Ablaye kuma bɛɛ a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant l'indépendant i k'a dɔn Ablaye kumanen bɛ a kɔnɔ Ablaye Jara a ko n'i ye jateminɛ kɛ wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ kosɛbɛ halisa min ye an ka cɛdenw ye n'a bɛ Mali sɔrɔsiw ko fɔ n dɔgɔ bɛ se ka i k'a dɔn cɛsiri dabɔ cogo min halisa min ye an ka cɛdenw ye n'a bɛ Mali baba sabali a ko kuma na sa min ye i k'a dɔn cɛdenw ka wulikajɔ ni cɛsiri o ni sababa bɛnnen don i k'a dɔn alhamdulilayi fɛn min bɛ yen ni a bɛ kɛlɛ machine belebele n'a b'o kofɔ n'an ko a ma ko hélicoptère tɔgɔ hélicoptère de combat Mali an y'o sɔrɔ badabada radar an y'olu sɔrɔ min ye groupe terroriste minnu bɛ yen n'u b'o ka i k'a dɔn yɛrɛsagokɛ la anw bara jamana in kɔnɔna na yalisa i k'a dɔn olu bɛ se k'a dɔn cogo min o banna pewu min ye Ablaye Jara a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye transition ye kaburu nana waati min u bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ ka laada min sigi laada in dɔgɔ u bɛ ka laada in u bɛ k'a lakile laada in bɛ ka taa dɔɔni a k'o de siratigɛ la yalisa hali bi anw ka seko a n'an ka dɔnko ka se k'a sinsin i k'a dɔn sɔrɔsiya ani minɛnko yɛrɛ sira fɛ an filɛ ne ka wulikajɔ kɛ ka minɛnkuraw sɔrɔ minɛnkura ninnu bɔra yɔrɔ jumɛn Vladimir Poutine i k'a dɔn o ka dugu la n'a bɛ Russie la n'a b'o ko fɔ min ye diɲɛma girinnen don u bɛ i k'a dɔn mankan ni wowo ci la diɲɛ fan bɛɛ fɛ Vladimir Poutine sigin bɛ ale bɛ ka diɲɛ lajɛ yɛlɛ ani quoi a bɛ o la siratigɛ la min ye Russie la ye i k'a dɔn minɛnw kɔni olu bɔra Russie la ka na suru anw fɛ yan ni minɛn minnu filɛ nin nɔgɔ avion b'u la n'a bɛ wele ko avion de combat min ye i k'a dɔn radar bɛ a la radar min bɛ yen n'a bɛ dernière génération n'a b'o ko fɔ équipement n'o ye minɛn wɛrɛw ye olu bɛɛ lajɛlen b'a la nin bɛɛ ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ se k'a to hali bi cɛdenw k'a dɔn ɲini fɛn o ka kɛ anw bolo sɔrɔ fɛn ye donc a bi kalo caman bɔ Mali armée a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la terroriste nɔfɛ hali bi ni ala sɔnna ma o ka se ka sinsin o baaraw de bolo dalen Ablaye Jara a ko nin min filɛ nin n'o ye i k'a dɔn hélicoptère n'a minɛn tɔ minnu nalen filɛ n'an taara ka t'o kunbɛn o don ko a k'o ye i k'a dɔn minɛnw de ye minɛn min kun fɔlɔ nana n'o tɛ minɛn wɛrɛw bɛ yen minnu fana bɛ sira la i k'a dɔn dɔgɔ n'olu bɛ nalen a ko nin don mercredi kalo tile 30 n'o ye mars kalo ye san 2022 aéroport min bɛ yen n'a bɛ aéroport international président Modibo Keita n'a b'o ko fɔ nin kɛnɛ in kan min ye anw ka ministre de la défense ancien combattant toi y'a dit moi y'a dit moi il a fait la guerre de Tchécoslovaquie min ye i k'a dɔn ale ministre n'o bɛ colonel Sadio Kamara n'a b'o ko fɔ a kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ministre min bɛ yen n'a bɛ i k'a dɔn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ réconciliation colonel major Ismaila Wage a kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na min ye chef d'état major général min bɛ yen n'a bɛ armée kunna bi ani k'a dɔn armée de l'air o fana i k'a dɔn chef d'état major ale fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ko n'i y'a jateminɛ Russiw ka avion belebele dɔ bɛ yen n'an b'a wele ko cargo minɛn ninnu nana i k'a dɔn o de kɔnɔ ne ka kunsi anw ma i k'a dɔn Bamakɔ kɔnɔ a ko minɛn ninnu ye mun ye hélicoptère de combat n dɔgɔ
awekado obe ala bole ngoy min ye awekado mobile min be na be wole ko véhicule mobile min be awlu chama be akono ani kado radar min be na be dernière génération ikado ka fo o radari ikado ko fana be akono minan jama mbade de be do minu sonzone ku binywanga ni mpangulu bay ngonna na ni be ko amako cargo ni ya jetemine minan nunu kundi dore awun gemba ka wuli ka jom minge ka kele bolo minu sigi bla maliko ani kado min ye opération keletigi ananyu anan chama se ka halibi ko lu dilido min bi se ka to awekado pa maminu be no etrejigi no yi bi se ko be fa kelingili wallahi bantai ka ko be ba ya jetemine halibi no ya soro min ya awekado hélicoptère asugu chama ngoni be awunga armée bolo bi be alhamdulillah ani tare chama ambo fo kuna funi sirafe ka se ka se lu ke ka buni ko lo bonyana ndo min ya awekado mi awun fleka mina min soro ni na bi wole ko radar dernière génération ndo akifati ma were bolo sa nga min ya awekado ba maliba akoni be awunga mangoro ka akoni ya jetemine ministre min be na be defense ministre ko fo awekado ani komata no be colonel Sadio Kamara ko fo aya jira ka fo ni ngomi vleni terroriste keleli abed dabo kunyo odi ni bi fanga di awekado halibi anga cheduma kama min be ni dok ngembe ka kise douala kama nunu ka se ku se bakoro jo helicopter nun chama na kunyo odi ni be ku di dore ka se ka do min ya awekado jugu yere kungile abe fami ve folo jugu kumbe ka se baya min daga nyeshi awma anami doni min ko bi kelende de do min ya anga chedum yi o ka wuli ka jo ko yele mana ka bu ani do kosobe be ba don ko imbi chugo min bi o kuma na ningo inte dore tradition ma minun vleni hakilina ni mirina o de bula min bi se ka to lakana o bi sabati kosobe do ni aje timine wati min bara imbi damine ma chama be minun gumma son kosobe ngabi anya ye ka fo ko na nuna kama jebulu fe min yi koron vela fe dugu chama be minun dugu deun usegi na kana usegi yorola kala un damine na bara ukera mo bi ukatani ka segi ke usagula ko fama ko wuli ka jo min vleni do wele te koy halibi minanga nyini ka duma ala sona ma nyini fe abika awon bulu soro fenye akala jigina mi octobre ko 2021 Mali army hélicoptère nani o fana irisule ko ka fabrication anyo soro munition chama anyo lu soro munition ni awekado hélicoptère no lu kera sawwi ango che do mbi jamana ko jamana famille no ve kelela yalsa mi seba ya o se ko lu soro o ma mi do ni me ko bi ndo pangulu nana aradar nana ay alhamdulillah ha barkala amla jara ni yaka fasire lende bana o ka bido boli ibu jabala barabana afon ne ma 60 barabla abana pew barabla la pew ndo kuma bana koyi aradari moyne arada parti sakana layi aradari moyne nga chango kuma bana de kuma teble kuma mingo de ni ayukule kame bossam ninde be wole marache jeu là alba rectifier avec tout fouiller permis awo ma bana hal na ka de fouiller ka chugo benga di ni rectifier le doit fouiller bali abana voilà kosobe ala ka ni sababu ya rabiyama Marima Ganyama, Albiama ila kanumba ku sur le Menuro FM na. Bismillah. Kononto anenani tomi murumuru duru. La seli amgo ke kabo jela koroji kuyumani wadala. Nega durusira 76 33 43 03. Manyana. Le pays nebe mbolo dombe boni aye. Mwenye Mamadou Jara ke akumara. Ibora kida do munye helicopter munu sorolla. Kokata fara munye aradari o soroli okan. Osiratiker la ko munye anga colonel Sadio Kamara. Ale de ministre de la défense et des anciens combattants. Ma keren konin konala ayayira kafo ame domine nafo go bi ma shika bagabagali ma shika gerente ko okoninte na munye olubo ko sira kan koy no de malikura sira ko ma shika bagabagali wa ma shika kuna fon langolo nyama ko otino olubo ko sira kan patri baga fola ako munye équipement no ko fora abe marama fen chairman de abo okofo onne irisia ambolo di nyogama abeni kana wati jankoni abeni kana obo bolo di akara sababu ye munye panguru chairman be aka ja fokata fara marama chairman kan mu me ga sawabi ninga bamanchu ni ku uningena ku okaraba irisiye o chairman ku usanga de awma patriba ka fola ako munye arabado no bena masikalo club bisabama sambafla ani samuga ani fla ibora kidado la tukumna munye anga ministry no je colonel Sadio Kamara nyama katika denya ayokumata ayayira ka foko ame domna kombi ko malide mbela jelembe tsegi disugoshi ne anga armeye munye colonel Sadio Kamara katika deno ayayira ka foko munye mashika gerente
si ka pression tino olu bɔ u taabolo kan ko maa si ka mun ye kunnafoni langolo n'a y'u janga cɛ u ka buru fiyɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko o tino olu bɔ hakilina kan hakilina mun bɔ olu la bi miirina mun bɔ olu la bi o de mun ye an ka lakanabaaw bɛ se ka jo cogo min na mun ye terroriste kɛlɛ mun ni a talen no ka don anw kan yan ɲɛma kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min na mun ye colonel Sadio Kamara ɲɛma a ko an bɛ don min na ko bi olu b'u disi gosi farafinna fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ anw ka lakanabaaw n'o bɛ an ka lɛfama o kofɔ ɲɛma anw bɛ se k'an ka kɛlɛ kɛ an bɛ don min na ko bi an yɛrɛ ye k'a sɔrɔ maa si ka dɛmɛ ko o ma ta ka anw sɛgɛrɛ mun ye colonel Sadio Kamara hali bi ɲɛma a kumara koyi a y'a jira k'a fɔ ko mun y'an ka jamana faama ye n'o bɛ Asimi Koyita kofɔ Asimi Koyita mun ye a dalen a bɛ sogo a mun ye a sigilen a bɛ sogo sogoko tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye an ka lakanabaaw n'a bɛ lɛfama o kofɔ ɲɛma ninkura bɛ se ka di olu ma cogo min na kɛlɛ mun na a taara ta ka na bi an kan an bɛ se ka bɔ kɛlɛ in kɔnɔna cogo min na k'o ye jamana faama n'o bɛ Asimi Koyita kofɔ ɲɛma ko a ye ale miirina ko ye mun ye colonel Sadio Kamara ɲɛma a kumara dɛ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye ni maramafɛn minnu n'olu filɛ nin na a sɔrɔla bɛɛ lajɛlen k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la ɲɛma siga t'a la mun ye kulekan kɔni ko bɛ bɔ dɛ wa kulekan ko a sɛbɛkɔrɔ bɔ mun ye colonel Sadio Kamara ɲɛma hali bi a kumara a ko k'a b'a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ lajɛlen ka cɛ ka fara ɲɔgɔn kan mun ye an ka lakanabaa ninnu an bɛ se k'u kunna wolo cogo min na danaya mun bɛ yen n'an y'a ta ka di an ka lakanabaaw kan don tɛmɛnenw na ko an ka danaya ni ka a kurakuraya o sabu kɛ ɲɛma siga t'a la ko mun ye armée an bɛ don min na ko bi ko ɲɛta o sɛbɛkɔrɔ bolodalen don wa mun ye hélicoptère mun na an bɔlen filɛ k'a sɔrɔ nin ye ɲɛma fo ka taa fara mun ye radar dernière génération in kan ɲɛma siga t'a la farafinna dugu minnu bɛ yen nin waati in na ko a bɔ olu bolo ɲɛma a bɛ compter bolo la kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ le pays ale kɔnɔna la mun ye Mahamadu Jara ale ye sɛbɛnnikɛla ye Madu ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ baasi tɛ kuma ɲɛna bonya diyara n ye tabarikala min ye awɔ i k'a dɔn a fɔ Nura FM a page Facebook filɛ baw ye k'i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo an de ta ye ɲɔgɔn ye anw ka page sanfɛ baro tulonkɛ ɲɔgɔn bilasira ani hakilina dajira ɲɔgɔn na o de bɛ kɛ page sanfɛ u k'u hakili t'o la kosɛbɛ n'o tɛ bloqué to bɛ yen dɛ CDR kabako a kɛnbɛ ka ɲininkali kɛ ko o b'a jira k'a fɔ ko élection bɛ se ka kɛ dans 6 mois wa CDR kabako minɛnw nali ani kɛlɛ kɛli k'a ban pewu o tɛ kɛlɛ dɛ minɛnw nana san 30 kɛlɛ min bɛ sen na élection kundanw bɛ kɛ ka dafiri bɛ kɛ bi an bɛ tila ka segin an kɔ CDR kabako an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a labɛn an k'a labɛn n'a bɛ ɲɛ cogo min an ka dugawu kɛ Ala k'a dilan k'a d'an ma baba kuma banna o ɲɔgɔn hakilina jira tɛ yan o kuma an bɛ foli lase CDR kabako ma k'a ni cɛsiri nɔgɔ hali bi an bɛ taa awa i k'a dɔn Sayidu Traoré awa Sayidu Traoré an b'ale ka fasiri an b'o ta an bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko nouvelle horizon a ko awai ka don dɔgɔ gɛlɛ min bɛ anw da la n'o bɛ tali kɛ Mali ani CEDEAO ani ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya e ko fiɲɛ bɔda tɛ ɲini ka di an ma sa wa a laban a bɛ ɲini ka kɛ alhamdulilayi sabu min ye awai ka dɔn maa min bɛ n'a bɛ taa ni ka segin na an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati dama dama bɔ min bɛ Goodluck Jonathan kofɔ nin dɔgɔkun laban in kɔnɔna na yalima dɔgɔkun dɔ in daminɛ Goodluck Jonathan a bɛ sɔn ka na anw ka jamana kɔnɔ wa n'a nana garizigɛ ka bon kosɛbɛ min ye embargo ye a ka cɛ ka bɔ anw da terikɛ b'a ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ a b'i n'a fɔ fiɲɛ bɔda an bɛ n'o ye a ti mɛn a ka sababu ye min ye awai ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ kalo caman an y'o kɛ an bɛ ɲɔgɔn na hali ni awai ka dɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'an ko a ma ko CEDEAO ani union économique et monétaire ouest africaine n'o bɛ UEMOA n'a b'o kofɔ an n'olu mɛnna ɲɔgɔn na fo ka na kɛ sababu ye kalo tile kɔnɔntɔn n'o ye janvier kalo tɛmɛnen n'o ye wulikajɔ kɛ ka bere k'o ta anw kan k'a da anw kun pewu o min n'o kɛra a kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman lase awai ka dɔn jamana in ma a ko de siratigɛ la kumakanw kɔni y'a jira k'a fɔ Goodluck Jonathan a bɛna Bamakɔ nin dɔgɔkun laban in walima dɔgɔkun dɔ in daminɛ awai ka dɔn o tɛ taa fiyewu ni Goodluck Jonathan n'a ma na anw ka jamana in kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ Mali transition awai ka dɔn o nikun jalen don cogo min CEDEAO fana awai ka dɔn a b'o nikun gɛlɛya kelen in na dɛ mun yi jan bɛ gɛgɛgɛw a ko nka min ye awai ka dɔn wulikajɔ ni cɛsiri minnu n'olu kɛra yalisa min bɛ se k'a to bɛn ani kelenya bɛ se ka na anw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min médiateur min bɛ yen n'a bɛ Goodluck Jonathan ko fɔ a taalen kɔ awai ka dɔn ko a bɛna sigi ka na Bamakɔ tuguni don na nataw la fɛn caman bɛ yen min bɛna ɲɛɲini ka ɲɛdɔn ka ɲɛ sɔrɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na a ko Goodluck Jonathan ka nin wulikajɔ in awai ka dɔn dɔwɛrɛ tɛ koyi sommet min kɛra n'o ye sommet extraordinaire ni CEDEAO ni a y'a laɲini hali bi u ka pɛnpɛn n'o y'u ka gɛrɛntɛ ye ko k'a sinsin anw kan tuguni n'a kɛra jumadon kalo tile 25 tɛmɛnen a ko o de kɔfɛ ko a bɛna ni ka na lajɛ bɛn bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min a ko n'i ye jateminɛ kɛ yanni nin ko in bɛɛ ka kɛ min ye awai ka
do CEDEAO a maa dɔ be no be Mario Gomez ko fɔ Mario Gomez ale kɔni ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiriw barika bi ka bonya kosɛbɛ min bɛ se k'a to ko ninnu a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo a ko bɛɛ ka bɔ yen a jirala anw na k'a fɔ Goodluck Jonathan min ye awɔ k'a dɔ kari dɔ kalo tile 20 tɛmɛnen ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɔni bi ka kɛ fan bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to ko ninnu bi ɲɛ sɔrɔ a ko hali bi min ye kalo tile 21 n'o ye ntɛnɛndon ye n'o bɛnna marisi kalo ma anw ka minisiri min bɛ n'o ye Ablaye Diop ye ale fana jɛkulu min bɛ n'a bɛ CLST ko fɔ ni olu bɛ k'an ka transition jateminɛ i ka dɔn a n'olu maaw ye ɲɔgɔn ye hakilinaw ni miirinaw y'o falen u ni ɲɔgɔn cɛ o sira tigɛ kelen in de la wulikajɔw bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to hali bi gɛrɛntɛ min bɛ anw da la a bi foni ka bɔ anw da la k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye hakilila jiginna CEDEAO ye bere in da anw kama cogo min n dɔgɔ o faranfasiyalen don ni k'o fɛsɛfɛsɛli k'o ɲɛfɔ maa caman bɛ a dɔn nka o kɔfɛ CEDEAO nani bi yɔrɔ min kalo 12 ka taa se kalo 16 k'o ka ɲɛ sɔrɔ ale gouvernement ale kɔni y'a jira k'a fɔ kalo 24 anw bɛ se ka awɔ k'a dɔn o de kɛ baaraw ka kɛ awɔ k'a dɔn o cogo ye Sidiki ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ bisa wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ ka kɛ a b'i n'a fɔ min ye kalo tile 24 kalo 24 kalo 16 ninnu danfara bɛrɛ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ kalo 6 kalo 8 yɛlɛma kalo 10 n'o dun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ ni dabaliw de bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to hali bi CEDEAO b'a ta lajɛ Mali fana anw b'an ta lajɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min o de kama CEDEAO natɔ min filɛ nin ye Goodluck Jonathan ŋunuŋunu kumaw ni fɛn caman y'a jira k'a fɔ CEDEAO ka kalo 16 u bɛ dɔɔni fara a kan anw ka kalo 24 anw bɛ dɔɔni bɔ a la o kumana o fila n'i y'olu tɛntɛn k'olu lajɛ a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn ka kɛ kalo 20 ye 20 mois a bɛ sɔn ka kɛ 20 san kelen ani kalo 8 n'o kɔni kɛra ni CEDEAO ye fɛn wɛrɛ sɔrɔ ka fɔ o la sa o fana y'a dama kuma wɛrɛ ye sabu ko in a sɛbɛkɔrɔ tɛntɛnna a tɛntɛnna fo ka na se an bɛ don min na i ko bi donc kalo 20 ayiwa a tɛ tɛmɛ o kan n dɔgɔnin ma fili o bɛ sɔn ka fisa o ka fisa an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ transition in ka d'an ye dɛ kosɛbɛ a ka taa sira dɔw fɛ a ka d'an ye dɛ ne cɛ mais n dɔgɔ an man ɲi Mali walahi an man ɲi kosɛbɛ Asimi ninnu u ka baara kɛcogo n'u ka kow kɛcogo ka d'an ye kojugu mais n dɔgɔ an man ɲi maliden yɛrɛ an tɛ sɛgɛn ku ayi an tɛ tɔɔrɔ ku gɛlɛya kɔni kuma tɛ wa ka don an n'a hakili cɛ o ye sekondi dama dama de ye on n'est pas mûr ni cɛ Asimiw ni Sogɛliw mago bɛ min na an hakili ma mɔ fɔlɔ dɛ min kun pour que vraiment ɲini fɛn ka kɛ sɔrɔ fɛn ye a bi fɔ da de la bilahi a tɛ dusukun caman na siga t'a la dɛ n b'o f'i ye dɛ a tɛ wuli o wulibali don a man ɲi ayi a tɛ wuli donc Asimiw ni aw bɛnna ko la nin sen kosɛbɛ a y'aw ka baaraw kɛ a banna Ala ye min don o ye wasa kɛ mana hali bi Ala ka dɛmɛ kɛ ami n dɔgɔnin gɛlɛya fɛn fɛn filɛ nin ye n'a bɛ ka suru anw kan an kɔni bɛ k'a kɛ awɔ i ka dɔn embargo ni fɛn wɛrɛ nka min ye diɲɛ fan 14 bɛɛ gɛlɛya in bɛ fan bɛɛ fɛ sabu Ukraine awɔ i ka dɔn ani Russie ka ko mun ka cɛ min ye awɔ i ka dɔn sama belebele fila olu de bɛ ɲɔgɔn na n'a kɛra min ye don na nataw la an n'a fasiri k'a ɲɛfɔli ma fasiri filɛ Nouvelle Horizon u ka fasiri don min ye awɔ i ka dɔn Awa Suwadu Traoré ale ka fasiri don i bonya b'a la ma kɛ ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye Nouvelle Horizon ne ye ale bila mun ye sɔden Bamako ɲɛmaa ne ba ale sama ka gɛrɛnna ɲɛmaa a bɛɛ na ta n'i ye sufɛ kɔnɔ n'i ye ale pantɔ ye n'a ti fɛn kɔ fɛn ba a kɔ mun ye Laya Jara a kumara a ko mun ye CEDEAO maa ninnu ye ka ɲɔgɔn ye mun kɛ marisi kalo tile 25 u ye bɛnkan mun ni ko o ta ko mun ye jɛkulu mun bɛ faralen don ɲɔgɔn kan n'an k'a ma ko parti jɛkulu cadre d'échange des partis regroupement politique pour une transition réussie ɲɛmaa u y'a jira k'a fɔ ko mun ye CEDEAO maaw u y'o jɛrɛlajɛ mun kɛ marisi kalo tile 25 ko anw marabaw kɔni kɛlen bɛ k'u da de ko u ti ka fɛn fɔ fɔlɔ o siratigɛ la mun ye parti jɛkulu minnu u faralen don ɲɔgɔn kan k'a kɛ cadre ye cadre d'échange des partis et regroupement politique pour une transition réussie ɲɛmaa u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ wele bila mun ye maliden bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u ka an fanga kɛ kelen ye sanction mun na a talen bɛ ka anw sɛgɛrɛ mun ye embargo fo ka taa fara mun ye frontière datugu mun talen bɛ ka anw sɛgɛrɛ ko a bɛ se ka wuli joona cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye CEDEAO maa ninnu y'u ka ɲɔgɔn ye mun kɛ marisi kalo tile 25 a donni kama fo ka n'a bila bi la ɲɛmaa anw marabaw kɔni ma jaabili kɛ ni ka ɲɛsin u ma o siratigɛ la parti jɛkulu minnu u faralen ɲɔgɔn kan cadre d'échange des partis politiques regroupement ɲɛmaa u kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi nin ko in kɔni kɛlen bɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ kamanagan o sabu kɛ waati in fɔ CEDEAO maa ninnu olu ka ɲɔgɔn ye in kɛ fo ka n'a bila bi la ko anw ka marabaw kɛlen bɛ k'u da
kulabaransigi ni ma ku tiga babu foike mun ye kadri manunu ya ira ka ko kuma na ko am maraba ku desna de ka aklina ko tawa aklina mun na be ka sababu ye uni sida o be se ka do dakale fe to muna ni nga bo dakale fe mun ye kadri na be parti jakulu nun ko fo ni ma ya ira ka ko am domine na fo ko bi ko mun ye am maraba ko nga feran da bali bala jele ne tiga senga gele mun no lu ba an jamana o kona la ni yo gele o takajite mena kalaje mun ye lakana bali ya kadri ya ira ka fo ko o ba ala fo ka tabla mun ne sumangoma ani fen chama nyama kenenga mun ye kadri ko ni ira ka fo ko mun ye o bara mun ne an ka transition manunu ku ka ngunya shoma ame domina na fo ko bi fatri ba ka fola ako ni ye sira manunu nga conference u ye conference mun ke mun ye masigalo kile mun ga ani duru u ka conference mbani ko fe u ye bataki ci ka ira ka fo ko an ga jamana fama no be ashim ko ta ko fo ala ye bali ya mun no o kera maye ko kenaka nyama ko kera fenya na u se ko toro u ka soro ka ira ka fo ko mun ye kalotani fla ninga na bla kalotani worola nyama ku te temoka o sanction mun ya ta ka on se kala jamais kalo kle kononto ko o sanction fena ko atewuli o stratégie mun ye cadre de chaîne des partis politiques et regroupement des partis politiques pour une transition réussie nyama ya ira ka fo ko ne nimsa ko baye o sabe ko mun ya an transition marabaw ku ka nga feren dabali bala de tiga senga nyama ko ani selo kana fo nyangu tukushla o sabe ko bu ye gele ko abaga surutu bu ye jamana o konala inna fo ko mu ye sungalo mu gi denga gre kadri ya ira ka fo ko mu ye sit ay anga marabaw no be autorité ma ko fo ko ka nga feren dabali bala de tiga mu nya ani selo be sega benka ngale nga tukumna ali bi kadri maw nyama o kuma de ya ira ka fo ko mu ye fen chama ne be ibe na ka fo ko olu songo yela jamana konala mu ye baragero chama fana be ame domina kom bi olu chama siglembe asin samara o kono mu ye kadri manunu ali bi ya ira ka fo ko mu ye fere be sega soro ni bala jelena ne mali do ko nan bajira ka haklina ta ke kelenye ka an fanga ka faranywanga ka ja kuya de ke fosira manunu nyama ku ka sanction ko abisega wuli ali bi kadri manunu ya ira ka fo o sanction ko abisega wuli ko wa sanction ko an ja ko le do ka wuli ko mu ye sanction ni ba ka wuli ko sobe ko mu ye jamana gela fa fle jamana kani ko mu ye sira manunu sanction ta ka an segere ko gela bela jelen juye mu ye sanction yi kadri manunu ali bi kuma de ko mu ye anga maraba ko nga feran dabali bela jelen tika senga ka wati fo mu ye chronogram ye mu ne kalata jele me sega ke wati muna una sida o ka be o kan mu ye kadri manunu ya ira ka fo ko o yolu fela ko bi ko o yolu fela ko shini nyama ngoni me domna ko bi ma chama ko ni mi yira nyininga mu ye kadri manunu u fela ka ni bara mun keta u fela ka ni korofo mun keta ko mana ku ye don fini nyelama wa wala man ye fasu do ma do wa ko mu ye nyingali chama ko ni ko atomi siglimbe ka fem ngoni jelo ni napo nona kene mu ye kadri nunu o be ka pression yere ja ko de ke ko ka babali fela taninga transition ninga asegere na fone fela anya sama ka bo mu nye so de bama ko ale kono ma me sama ninga o le la ya jara mar me ga nyima ibunya obala radio ye nura fm bi kono do ani nani ko mi murmuro duru kala sirige ka bo ko nyuma ni were dala jala koroji ndo minya away kado kadri mo u fela ka wuli ka joni hakilda minge ndo hani bi ko jiddo ni ko koliji sabu minya away kado ni ya mesedia o mo gelimbe ka ba sedia o la muna bani inti dobre ben nyembe away kado franci ale di away kado bulo jala sedia o tongoro o kuma mi doni mi ko bi minya sedia o malika wuli ka jonna ka cesiri o kembe sabu yo ka dugu chaman be lu sumine be o ka jugu ya ka tabulo jugu ala bisa minya burkina faso sedia o ya hakilina ni mirna minta ka nyeshuma burkina wulla ki jode burkina nyamo ko ka fo sedia o no be taw ka chila o ka to ka chila o ka faro la de olu be ku ka barake selon les réalités de leur pays o ka dugu tienw ye minu ye olu be ka barake no de o bi barake no ka ritmu de barake olu ka délai mi o de yelma min be olu mogo be minu na no sera ka ke awati nu ni ala sono olu ka wati o ake wati mais kana jagwa wati pembe olu ka ay ka do ka foko kuma bi chade uti jena de fa vole fleni barake ro ka sigu shendiga kono an musule ben nimbe fɛnw ka gɛlɛya kosɛbɛ an sigilen don nin bɛɛ parce que nin fɛn ninnu fɛn filɛ nin a ma daminɛ bi koyi a daminɛ n'a mɛnna dɛ kosɛbɛ o tuma an bɛ ɲinɛ maa kelen ka aw ka dɔn maa ba yiri ka nin yɔrɔ ta k'o dun k'o bila jufa la k'a dun ka taa n'a ye cogo min ka d'a ye o banna dati mɛnɛ sisi ti bɔ o ti ɲɛ a fɔra o ka dabila anw ko k'an pereselen don k'o ka dabila minɛn minnu kan ka san n'o kan ka kɛ ka an ka cɛdenw lakana ko mina ɲɛnama t'u bolo an b'u labɔ dɔrɔn ka taa kɛlɛ kɛ diɲɛ don o don ko an ka sɔrɔsiw bolila ka bɔ nin dugu la u ye nin dugu to yen rebelles ye heure 2 kɛ rebelles ye tile 1 kɛ diɲɛ don o don mina ɲɛnama t'u wa ayi o daminɛna a mɛnna aw ma dabila bi wa
pew e ba me ko rebelu ye mali soro so ata ko bulla abada abada o bana pew amena kosobe awo wati ka dika anwa kiri bonka fura ka je bon c'est ça ça veut dire que souvent hein ce pays là c'est inquiétant hein nyama ni yesha nugu klene ka jo kala di bakono mais a ko une surprise barka be boya de hein manu politique no a ko une surprise barka be boya de siga tala de ay ko surprise wa ati to ko bon an be min fara fo jamana nyamaw ko ni jamana marabaw yi fengelen ko ni bi o ko hakili to ala awo do se ka lomi do ka mana mana kan fo de o tinya o bana imana mugo fabriquer chocho imana hadama de lala ka glan chocho an se ka ke ina fo ala e min gla ka bla abada at se ka ko ay fo ka nyewuli abada o tike o ko nyele de ko sobe nyew ka yele ay baraw ka ke chugula o de ba to jamana bi bon nogola abana note hadama de hake mayne amay o so mayna buru ko ina neni dok mana ngomba atigila fumya wallahi sungolo min na to fle ni Allah taala cha ko mako karsa kaya ko war mine ka dun akan toy abana ay awo dama min bi o chama ayo ko war mine ka dun akan toy aka ka war dun anfo jamana be chugo mina on bado akan toy abana o chama ne ko amango alhamdulillah ya barka lay wallahi neti ne ndi doya membi ka konya ira alalake koso abana o tebelebele ya ododo abati bulu hakilnatai ne hakilnatai awo angwambi nywan la fumya ka nywan blasira ka nywan so hakili nyumana ai alate famia to fumya fe ko kanga nga waru kanya mine ka ba be ka dio ni chedo na be ka dio abika dio na be ka dio re mo dole do ubado u yere be nyondo u be nyondo sa u be nyondo bara nya shirin do ma de ni alaka bilibili nyino ya alquran ya ko amma tika daka billahi atewuli ashi siga fo kuga atiga baraka clean yala na ma foi ka war mine kadu abo o chiga kewa kiga mine kadu ashi shogal do anti ashimi do ihidadi ambanga baraka ke an tay malikodi alhamdulillah baraka lay shogal beta mali betoy ashim beta mali betoy abana mawdum fana ga ma fabriquer le mbe ujodo ay ni uye ka fenve fo se ko bi ko do de kala ba kala masa bi ko do de kala mo ba do fendo de bi ka ke nyama ujogodo awala ujogodo bado nu ba kala ma ko bu yere bulo me kiba ka chade ukana bere goshi wala bede kana goshi berekele na noto ubado wallahi ukabara yere dudu abana ukabara dudu ala ka ni sababu ami ndo bita angata nya awai ka do maliko fabe maminu na ikaro ka fo minye ku bi na wuli ka joke wuli ka jo min gonna na ku bi na fo sedawo ye kwa ndi sedawo febe anta fe shini ndo minye awai ka do boulevard de l'indépendance ku bi na keka yemva dew ni ala ka je clever to no luduna ka akoni aje temene la ya jara ako boulevard de l'indépendance ambe do mene ko bi awai ka do dugubla kausa la da wuli la da bina la clé juma duwe na kalo clé folo no ye avril kalo ako de stratégie la minye manifestation belebele ko ni bigono ne do awai ka do clé fona to ma dunga ba société civile amado wulile do katabali goshi do were te ka kuna funi di mbe se ka to mali awai ka do abise ka bosse de o bulu chugumi akuni ya jetemene ni gal de bike ma minu gembe ka nin labe inge awai ka do a mouvement acteur wu ye jonu de be mbe ka nin ma ko fule nu mbe ka awai ka do udeme akunu num bela jele ni galuye ni gali minu ni ambe atomisigi sabu awai ka do ni gali nu awai ka do kanga jabi akuni ya jetemene kabir wati mi ibrahim bouakar keta no ibika gwena ka bo awai ka do jabana nyama ala ka dawro nema ala ka hinala ako ka bo wati anyere damo anni awai ka do sedawo a jabana nyama ande se mbeka flikelin fiye so me mingera awati kana sebila asome ti daka bambulu ngon kunda ako de kama minye awai ka do jabana famo hali bi anyini ne de bufe ko alaje awati di koronu garam di mi mba jira ka fo kalaw bitani wati bi kujani wati akuni alaje kalo kle kono do no janvier kalo oti bitaba tara wolo mina sabu de taw awai ka do lukoni anyi wati mi redu makamino ke yo lafli ka klaka awai ka do pembe nyangini bele ota ka da angum bew ambargo belebele ota awai ka do ni ka da angum ka joni chesuru barka boyana kosobe koso dani na kalo kle tan shegi dani kono do ana mugan temene gudlok juna
tani ka segu ni fon jamange an ga jamana ingonna na min se ka to awai ka do ko numbe no ya joni ga na tabe CEDEAO ni ngela min takanye shi awma min ti sariya fo dingile ngono awai ka do jamana fanshife ka do ka fo o yefenye femi na be ka fo do na be ko so ko to ay mawtoro wulo muna ko mingera anga malien de umbi yoro ni watina population awai ka do utoro ledu su ka shiledu awai ka do ta do o be fon fe mingeble ako de kama minye awai ka do jamana famo ko ni jamana de do be ko ni nyamba ka fo CEDEAO anake awai ka do dibidibini do be ako bolo do be CEDEAO ko be ka pushe wa bolo mimba ko bolo wera te ko farazidu bolo ngono ni shimbe ma minu yere man no lu ko ni awai ka do ni ngoyi na fu o be bazum ko fo no ye Niger awai ka do o nyamai abe Alassane Dramane Ouattara ko fo bolo ngono ni shinimbe oluma ko sobe o de kama Mali yere wuli ka joke wati laba nungo na France ambassadeur anya gwe sabu Joël Mier adirala ka fo akumbe ka kurtu ko ni fen jamange kle sabadira ma 72 heures akata ka bo awunga jamana kono no te allaba awai kado na wulla mina ataflani atidu wala fatrika ba ku ako ka boy dani marko osrasu franci ko ngam fo la ku cheka na ku kana force takubala sama fo anye ando yala la kosobe anya wuli ka joni chesruke anya shuma yelsa o ko bisika danzira la chugumi ona tabe franci ka fatafli nga anya njo anjoro fana kera awai kado awun sagoyi fatrika ba ku ako barkan min fana nande do awun fe jamana ngonna na anya wuli ka joke o fana nofe jurula ka fo bara imbe ka ke chugumi o tan fe la ko wuli la ku bita wa foru nyina wati kono ta la blende ayo ko koso na ko kasa uche au kata ko ni fefen kele fle ni mbe kembe awai kado joli de kan nenk akoro ka se bakoro toli be faraji kamangoro abe awai kado aworo franje ni mana ko kuma fo miade ako kuma na minya awai kado faraji na yi yugu doni joli mba mandibe anyete do wala ku kati seme awai kado CEDEAO la yelsa CEDEAO bi se ka pousse chugum mina abse ka awai kado awbo anda bloka chugum ako de kama minya CEDEAO ako ni be ka kosu beke ka se ka foso de nyomine ka se ka foso de toro ka se ka ke sawye foso de bi se ka dusuka si soro chugum mi awuli ka joku ka nyama no fe ako ni ala je minyi awai kado ni mbedu sumakashi ani ni toro fala ni nywanga ya to malion ko ni nyamba la ka fo CEDEAO donc ala o kanga bara minga utola ko kuma bi juma do ena wele dambe ka nyeshim bema ko beka bo ka nyanzoro minyi boulevard de l'indépendance yar sa mi se ka to abi se ka tanyi ni CEDEAO ko CEDEAO ka taka boy papier minumbe jiri minumbe sebeni kembe minunga fini minumbe sebeni kembe minunga abeni ya laje damuso kuma kelena CEDEAO France dégage CEDEAO ni France ka taka boy awai kado odedu trike ba ko mi yenyi ngali ni min vle ne awai kado yelma abina ke ni jamana autorité mo no jamana maraboyi o ka mado na yeni ngene ngonna na wa ni ngali to me akoni sigile ga ko in laben baw minum ba kokoro ma ko ni masika ala don ko sobe la ya jara ni ya ka fasire ngo min yi awa soirée bo ko o ka bido boli ibnya bala madama ganjama bonya asebe ko jaranye ali biya mayira kanu bawla ku sugole men nura FM na bi kononto ani nani tomi murumuru duru daga duru sira 76 33 43 03 indicateur duru niveau ne ba ale samaga gerna ni ya boko basaba ani kema duru ani bisaba ye ka be bijuma do ma afrika lo kle folo sam bafla ani samuga ani fla munye ode akumara ako kanyashi munye barkani akeleme ka bara jugu muniko o baro ko buluda gaw ko fe munye do akun temane la munye gaw gouverneur de ale batakici ata di munye barkani mauma kaira ka fa ku bi ka micro trottoir mun ngani ka ke gaw yan fan fe ko fendo ku fe la ko te bi ko ku te fe akatebli o siratige la ko munye autorité de la communication na be aki kofo nyama olu fana u senda munye gouverneur sino la kuy kaira ka foko munye France be ka nimbara munke barka ni nimbara munke ku fendo ku te jajina bi nyama ku te na jina sini parce que ba ka fola ako munye akalla jigina be na ka foko munye gawo gouverneur ale fana batakici o bolon ko fa munye autorité de la communication na be aki ale fana kofo ale fana ayira ka foko munye barka ni keleme ka nimbara mun ku sigi singa ni wati laban nuna ka majata ka barkani ka asegere micro trottoir nunko o ke munye dugu konna la o jaw fana o be kla ka time munye anwa kuna fon directeur do fe anwa munye kere television so do fe munye aki fana ayira ka foko ye fenye kutina jena ble kutina jena shi ku jojoro de osobe fatriba ka fola ako munye sigata la on force barkan sigata la baran kon ko aglera foka aglera na manya ka foko munye gouverneur de ko aleye batakici uma munye aki fana fleki senda o sinola
munye jekulu mumbe nanka ma association malienne de télévision libre amatel nyama muye kuna foni achira kata duma kaira ka foko munye télévision so dobe anga jamana konomi domna kombi olu fana be ka barkani ka ka baro ke kuy barkani mbeta munye micro trottoir mun ke gawko fe nyama ko ka barkani ka a promotion ku oke ka majani ni ka di munye barkani ma munye aki mawya ira ka foko ye fenye utefe mashika ateme munye iga télévision so la utefe mashika ateme munye iga jabaranunga ko sabuga ko munye barkani ko munye ka majani ni ka asgare ko munye baran ke kunyo uye o siratikela munye aki koni ira ka fo ku jigidale maka ka fo ko munye amatal maw sigata la korofo munna afole fleni ku be na korofo inga atabala munye aki mawya ira ka fo koni akli nai koni yaye ko atarami domna kombi ko sabuga fenchama ne be ko onyamini ndo anga jamana okono akoni duwa jemna kalaje ani faransi karle no nywana abeninga na wati ni bo faransi banga jamana kono akatani san kono don ye wonna ko kunye ka kele munge nyama ku udasna kalaina utawati ira sele kasura wira de afo ka foku ubeta ubekla ka tafo ku ta majawra ini mali don fefe ka nyasu uma o joka kla ka teme munye anga ka ira television sola nyama ko fendo fa munna ti jenai bi ka anti jenai sini patriba ka fola ako duwa kun temene na duwa kun konna ira la munye general Musa Traoré na le gawo gouverneur ale fana ni bataki kelen ka achigoy ninga ta di munye barkan mamununu ube gawo ko abiga bara mun ka abroda micro trottoir mun abiga ke ka majayi ni ka nyesi awyere ma fe mun do aya bla bi aya bla sini fatiki baka fola ako munye barkan ira ka tali ka bo anga jamana kono nyama korofo sewon chobokoro challendo foka foko a chobokoro challendo ni duwe ko njatemine Emmanuel Macron ale ira ka foko munye kalo nani foka tabla munye kalo worola ko wala sako ale ka kale ka choko ta ka bo anga jamana kono kalo nani ko kalo woro ko ode ka di alema ga fatiki baka fola ayira ko me domna ko mbi munye France ora ka chef d'état major dobe ale ko ni ayira ka foko munye France kale ka chow keme sigila ko biolon vla ane duru nyama ko okon ko osigina ko otara na ko ngon fleni anya sama ga bamu indicateur duro nouveau ale ko na la ode ale sabani gale madu mega nyama ibunya obala ndo bunya barka bunya jaranye ndo halibi arajo inura fm bi ko ndo ni nani tomi murmuru duru ambe fulin toni amba la se kanu bani de me babema no mogo bana 76 33 43 03 be ni amweli ban surala ni wasabu bla ban surala amana ka fo femi numéro indu 76 33 43 03 manambe awai kado fulin toni lase kanubani de meba bela jima kunu malien de do be Cameroon kunu na kubana ako bi ko hali Cameroon awai kado famo no mununa no nana no sera uluma ikado kunu yo lu nyiniga ni lu ko ne papier bo min ba jira ka fa ko lu be malila ndo ga do fu bu faranywanga ba fu ko félicitations on est vraiment très content notre président Hashimi c'est africain 100%. Abana. Au ko bilama malien de minu bitunga fe jamana koka u ko ulu bero men bilama wasale do de ndo wasale do de wallahi wado bu kunde shabu tanjugura awo ndogoni du ka su be shabu don shabu tanjugura la ka u ka duba men vle misra shabu be boya be faransi ale era ko bi ko hali faransi ko do fara la buru songoka awo o jef o gele me jef fambedo ko do fara la buru songoka gele me jef fambedi wallahi gele tan yera kuy wallahi ikran ne irisi karle mundo nyona wallahi nyama ore kra sobe kana ni gele chamani ndo jango burugo to abu bu yere nyinna de wallahi bu yere nyinna nga mini anga autorité o vraiment ne be ka donc a fo changement ba be ka donc ko la parce que yere be ka fen chaman ye ou be ka fen chaman jatemine RFI dama geni tede le fait de demander encore ko a RFI de France 24 ou ka kuma minun be ka fo ko an bololo sanfo be radio wera ku ta ku bu baba yelma ka kuma ulase ko interdit ndo ça veut beaucoup dire kosobe est-ce que ke miri dure ka la jaba korobe kuma ina ko kosobe o de ato chenga dongli ko ka ta buguri do angulo la dongli c'est toujours d'actualité mal denjugo be mal bayinde ko biya mais o hakili be nazaro bulu manu num bulu de abu bulu Emmanuel Macron na ka jamana a chama ala ka ni sabo ami no te kono dimitew feminu ngoni keranga nyumo fo abana hali Amerique na yimina ngura soro ababo wa yira ko mina ngura soro la hali Chine hali Japon hali Russie nu ye minangura soro ubayira minangura soro la alhamdulillah kore ni mina hake bambulo ni mina hake bambulo o ko ni folo e ko re kore president click akewa angara daru nana de ama bawa Sheikh bi jarate ne ka foko hali Congo wallahi abike
a ko hali Congo k'olu kunna wololen de bɛ taama bi a banna a ɲɛna c'est bien kosɛbɛ nɔgɔ bi taa min awai ka dɔ kunnafoni n b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon Mahamani Touré a kuma bɛɛ a ko min ye Cherif Ousmane Madani Aidara a y'i ɲɛsin kunnafoni dilaw ma Sikaso a kumana a ko min ye awai ka dɔ Mali gouvernement o ka wuli ka jɔ kɛ da dumuni fɛn de bɛ yen n'o sɔngɔ yɛlɛlen don ni an mago bɛ jɔ a la sunkalo la ni an tɛ taa kɔ fiyewu u k'a lajɛ 100 o 100 u ka 40 ta anw yɛrɛ bɛ 60 ta a banna o ka ɲi o ka ɲi ya bani o ka ɲi dɛ a ka ɲi u ka 40 ta anw yɛrɛ bɛ 60 ta kosɛbɛ 100 o 100 40% u k'o ta ya bani ko ten a banna n'i ye jateminɛ kɛ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara le guide spirituel Ansar Din international min ye président du Haut Conseil islamique du Mali o tɔgɔ la a bɛ Sikaso awai ka dɔ a tun bɛ Sikaso nin waati laban ninnu kɔnɔna na a ko nka a bɛ waati dama dama bɔ min ye ani kunnafonidilaw kɔni olu kumana a kɛra mercredi kalo tile 30 san 2022 kuma ninnu taara awai ka dɔ fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛmaw ka kumaw ani ka dɔ jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan k'i ka don u ye hakilila falen kɛ ka ɲɛsin o ma o de siratigɛ la a Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara a kumana koyi min ye awai ka dɔ kumakan minnu bɛ yen n'olu bɛ ka yɛlɛ diinɛma dɔw n'olu bɛ ka hakilina minnu fɔ Ousmane Cherif Madani Aidara a y'a jira k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu kɔni hakili tɛ dɔwɛrɛ la koyi u bɛ ka wuli ka jɔ ani sugu bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to diinɛ u b'u don o kɔrɔ u bugu o kɔrɔ min ye awai ka dɔ ka sɔrɔ ka u sago ye min ye ɲini k'a sɔrɔ min ye sariya dɔw de bɛ yen i kan ka tɛmɛ olu siraw de fɛ k'a sɔrɔ sariya dɔw de bɛ yen i man ka dan sago awai ka dɔ ka tɛmɛ olu la a y'a jira k'a fɔ min ye awai ka dɔ diinɛ matarafaba minnu bɛ yen waati bɛɛ a nɛniw ni fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ awai ka dɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ale yɛrɛ bɛ taabolo min kan i ko bi ale yɛrɛ bɛ tilen ka dɔgɔya u bɛ tilen k'ale nɛni bɔlɔlɔ sanfɛ nka n'a t'a bɛɛ min ye ko in bi cogo min na a ko in kɔni a fɛn don fɛn min n'a bi maa kabana guwa a ko Cherif Ousmane Madani Aidara a y'a jira k'a fɔ min ye awai ka dɔ ko ninnu bɛ ka kɛ waati min o tɛ awai ka dɔ nin waati in ye nka waati tɛmɛnenw nin bɛɛ tun bɛ kɛ donc olu bolo jamana ɲɛmaa minnu bɛ anw kunna bi awai ka dɔ k'u jija cogo sugu bɛɛ lajɛlen na jamana fanga yɛrɛ n'o ye autorité de l'État ye jamana ka bonya bɛɛ k'a dɔn jamana kɔnɔna ye min ye jamana bonya ye min ye u k'u jija yanni u ka taa u k'o sinsin kosɛbɛ k'o na kɛ fɛn ye fɛn min ni awai ka dɔ o bɛ kɛ nisɔndiya belebele ka ɲɛsin olu ma o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Ousmane Cherif Madani Aidara sunkaloba min filɛ nin ni an bɛna don a kɔnɔ waati in na l'heure dama dama de bɛ an n'a cɛ Haut Conseil islamique du Mali o ɲɛmaaba a ye awai ka dɔ commerçant wele k'a kɛ Ala yɛrɛ jatigɛ ma sɔngɔ damatɛmɛ wale min bɛ yen n'u bɛ k'a da dumunifɛnw kun u k'u jija u k'o sɔngɔ damatɛmɛ wale ninnu u k'olu bɔ da dumunifɛnw kun a k'olu bɛ wele bila autorité maaw ma u k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen transition ɲɛmaaw u k'a lajɛ produit minnu bɛ yen n'o ye da dumunifɛnw ye an mago bɛ jɔ minnu na malo nɔnɔ sukaro tulu a n'a ɲɔgɔnna caman u k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na u ka awai ka dɔ fɛɛrɛ ani dabali kɛ min bɛ se k'a to awai ka dɔ ko ninnu o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ko olu kɔni bɛ min ɲini o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa ninnu ye a b'u wele 100 o 100 ni malo n'a kan ka san dɔrɔmɛ 100 u k'u jija u k'a di fasodenw ma 40 60 u k'a di fasodenw ma 60 40 olu yɛrɛ k'o ta a ko ale b'o ɲini u fɛ nin sunkaloba in bonya kama n'a ka di u ka n'a kɛ waati wɛrɛ dɛ a ka kɛ dɔrɔn sunkalo kɔnɔna na sunkalo kalo kelen a ko ni awai ka dɔ u y'o kɛ ale b'i kali ka fɛn bɛɛ fɔ jamana ɲɛmaaw ye walahi min ye Ala ye ko Ala t'a u ka o waleya ye Ala t'o to ye dɛ a ti to ye wa u b'a nɔ ye u b'a nafa ye wa ni Ala sɔnna ma u b'a kunna wulibali don o tuma u k'a lajɛ a tɛ wuli min ye awai ka dɔ fɛn ye a dɔ ka bɔ a la a tɛ wuli o tɛ fasiri don min ye Mahamani Touré ka dɔ Nouvelle Horizon a ka fasiri u ka bidon bɔli a b'a la Madame ka ɲɛmaa bonya a diyara n ye mun ye ya badi an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Mali tribu ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Mari Thérèse Kulubali ne dege kalanden don ale de kuma la a ko mun ye sunkalo ani mun ye dunfɛnw gɛlɛya ɲɛmaa ko babu in ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ wa ko fɛn mun don k'a bɛ ka maaninfinw fana k'u kamana gan wa mun ye Mari Thérèse Kulubali a ye ɲininkali to min ka a sigi a ko mun ye an ni sunkalo i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la a tɛ tɛmɛ mun ye heure damadɔ kɔni o kan o waati kelen na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye da balo fɛn dɔw bɛ yen tulu malo sigaro mɔgɔ minnu bɛ bɔ mun ye jamana wɛrɛw kɔnɔ ka don an ka jamana kɔnɔ la ɲɛma siga t'a la a caman kɔni sɔngɔ yɛlɛla nin waati laban ninnu kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko mun ye da balo fɛn dɔw fana bɛ yen salon olu sɔngɔ kun ka gɛlɛn nka ɲinɛ fana ko olu sɔngɔ fana ka nɔgɔn patriba ka fɔ la a ko mun ye tulu ye fo ka taa fara mun ye malo kan ani nɔnɔmugu ani fo ka taa fara sigaro kan siga t'a la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ko u ye balo ye balo mun ni maa minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ sun
sunsungalo kɔnɔna la ne ma u tɛ se ka taa balo ninnu kɔ cogo si la o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko maa caman jɔrɔlen dɔ bi k'a fɔ ko nin suman minnu filɛ nin dɔ yɛlɛlen filɛ nin a sɔngɔ kan ko a bɛ na kɛ sababu ye ni kana ne furugu don wa maa caman kɔni jɔrɔlen dɔ bi nka fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ fɛn caman fana bɛ yen ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ olu fɛn ninnu kɔni olu k'u sɔngɔ kun ka gɛlɛn salon yan bɛ don min na ko bi olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔngɔ nɔgɔyalen don jamana in kɔnɔna la a ko misali la mun ye sogo ye mun ye salon i tun bɛ sogo koloma ɲɛma ko tun bɛ sa mun ye 640 o kun ye a kulo kelen yan bɛ don min na ko bi mun ye o sogo koloma kelen k'o bɛ 580 na o b'a yira k'a fɔ ko mun ye salon ko sogo kun ka gɛlɛn ka tɛmɛ ɲinɛ kan nka fatigiba ka fɔ la a ko k'u ye munumunu fana kɛ yɔrɔ caman na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bamakɔ kɔni kɔnɔna la bi ɲɛma pomme de terre kɔni a jɛnsɛnlen don Bamakɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ mun ye légumes ninnu fana ye ɲɛma siga t'a la k'o bɛ Bamakɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ mun ye sɔngɔ damatɛmɛdiya la a ko ne k'u fana bɛ Bamakɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bi commerçant y'a yira k'a fɔ ko mun ye k'u dɔrɔmɛ ma fara a kan wa mun ye pomme de terre fana ko dɔrɔmɛ ko o ma fara a kan nka fɛn mun ni dɔ faralen don a kan an bɛ don min na ko bi n'o de ye tulu ye nɔnɔmugu malo ɲɛma ninnu ye fɛn ye mun ye sunbaatɔ tɛ se ka taa abada ninnu kɔ o kama ko wele bɛ bila an ka marabaw ma ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ suman minnu n'an bɔlen filɛ k'a fɔ nin ɲɛma mun ye sɔngɔ damatɛmɛdiya malidenw bɛ se k'a sɔrɔ sunkalo kɔnɔna la lafiya la cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun Mali tribune kɔnɔ Mari Terese Kulubali ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mɛkɛ ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ min ye fasiri kɛbaaw de bi taa yala ka fasiri kɛ o tuma na anw b'a lase limanaw ma hali n'o y'a sɔrɔ min ye awa i k'a dɔn an bɛ dabolo min kan bɛɛ bi taa sugu la bɛɛ bɛ se ka taa i ka ko ɲɛɲini nka min ye awa i k'a dɔn da dumunifɛnw jɔn ko ala a dɔw bɛ yen u sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ yɛlɛlen don a dɔw fana bɛ yen fɛn ma far'u kan nka nin bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana bi taabolo min kan bi an k'a dɔn an bɛ min nɔfɛ an k'a dɔn min nafa ka bon an ma kosɛbɛ o de ka ɲi kosɛbɛ n dɔgɔ min ye hali bi an ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka o n'a ta bɛɛ an kana ɲinɛ k'a fɔ Asimi ye dɛ o fana k'u hakili to jamana ni jamana kɔnɔdenw na dɛ a y'a hakili t'u la dɛ kosɛbɛ fana k'u hakili t'u la dɛ kosɛbɛ o de ka ɲi tiɲɛ an bɛ foli lase min ye awa i k'a dɔn madame Lalabi Awa Gafure Awa tɔgɔ filaw an b'u fo u bɛ fo waliɲuman dɔn kosɛbɛ min ye awa i k'a dɔn sanga ani waati Awa Jalo ani Awa Sako Mohamed an b'i fo k'i Lalabi ka Abu fo ka foli ani tɔnni k'a lase Fuseni ma Lalabiya maa bɛɛ an ka foli ani tɔnni o bɛ ka ɲɛsin aw ma Yɔrɔ FM sanfɛ a b'a hakili jigin Gawusu Kalilu Berete Lala ni abi den belebele ala ka awa i k'a dɔn i dayɔrɔ nɛɛma ala ka fara silamɛsuw kan mɔgɔw ka maaw hakili jigin fana k'a f'u ye sunkalo fɛ lɛri ye lɛri kelen ye o tuma na sa min ye an bɛ n'o piripago ni ka sɔrɔ ka taa ka foli kumaba min bɛ ani nafama min bɛ yen an bɛ n'o di dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka taa donc maaw k'o yɔrɔ fana k'o faamuya hali bi ala ka ni sababa bɛn n'an bɛ taa an bɛ se mɔgɔ min ye kunnafoni ye hali bi an b'ale ta kunnafoni min bɛ n bolo kɔrɔ n b'a bɔ La Sentinelle kɔnɔ La Sentinelle awa i k'a dɔn maa min kuma bɛ o ye awa i k'a dɔn tɔgɔ kɔni ma sɛbɛn yan sa o mais a bɛ La Sentinelle de kɔnɔ La Sentinelle tɔgɔ k'an k'an cogo dɔn an k'an kɔlɔsi son awɔ voleur son bala Somala dɔgɔ ala kana barika don Somala la koyi walahi o y'i ka téléphone suɲɛ walahi ala kana barika don la bara suɲɛli cogo wɛrɛ b'u bolo dɛ dɔgɔ suɲɛli cogo wɛrɛ b'u bolo dɛ an bɛ boli dɛ ala k'an kisi ninnu tɔɔrɔ ma ami ko suɲɛli cogo wɛrɛ b'u bolo dɛ Somala ko fɛn dɔ bɛ yen a jima don a ka magila ani ka kirin k'i da kutubu a si ma kɔrɔsi ye an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na an k'o dabila fɔlɔ sugu kɔnɔ don an k'o bila ayi bon o tɛ se ka maa kɔni kirikara sugu kɔnɔ ɲama ninnu fɛrɛ ka ca n'i tora taama na n'u y'i kirikara k'i da u yɛrɛ dama bɛ tila k'i cɛ k'i ta k'u ka maa ye o attention un nouveau et redoutable mode de cambriolage à Bamako un mystérieux liquide dont le seul contact provoque l'évanouissement de la victime wa ɲama ni mun filɛ nin ye tan a modèle wɛrɛ tun b'u bolo san dɔ la a tɛ tɛmɛ san 3 kan o tun ye parfum ye bɛ taa ko parfum filɛ nin n'i y'a u b'a fɔ ko na n ka a dɔɔni fiyɛ i k'a kasa nɛnɛ n'i y'a kasa nɛnɛ o y'i taalen de i ka ko o kɔni u y'o kɛ maa mun na Bamakɔ a tɛ kɔnti nin ko in kutubu ala k'an kisi
ako aweka do ni min vle ni min aweka do ima delika maye lala ko yin ma min soro ima delika kuma ireme abise ka ke nga min aweka do luko ni be dablo manga ko bi sika tala ulu ya me ulu ya ye wa min aweka do commissaire min be no e commissaire divisionnaire na be aweka do sandigi kamisoko kofo ale ni aka chede o 9e arrondissement ko tesa ningo yin ko ube aweka do a 70ya sabu ningo yin fami aweka do luko ni a sege tu tege da kiseka kaseka ko nyedo ndoko ningera chuko di anga nyefo limana o ka famia sorala ningo yin muso dodi muso minni aweka do ko atoye ajara samugwa ani woro mado mimbi wele ko employé de commerce abese bini ngoro di ko minya aweka do ale de wele la ka to abaka shweni kene kanda erela minya aweka do sebini ngoro nindo sibiri do kalo klimugwa ani woro san 2022 akera 20 wati siginyogon do de be o de jetimene doke ale ere siginyogon be tabulo minga anu be aweka do chugoya mina jongo ala oyo adabali ba ya kamana gwa ma fleka nyingal de ke ka laje kana soro ja ni nyeko were mundum kera anga nyefolike ko minya aweka do ma chaman be uluko ni ye minya siginyogon ale wulika joke kata se commissariat la mimbe commissaire divisionnaire santigi aweka do kamisoko ko 9e arrondissement kompol akuna funi dirama yoromi ka fo ango ni siginyogon minu fleni o ka sokonna na nyembu ke chuko la chugomi ni manager ayita jona awkata laje kompol ya kam mobla onongo mbela ko wulika kata laje o mogo wulile utara kata soro minya aweka do ma fembe no lube so ngono abed dambe aweka do mishinala minya aweka do musodobe ni aweka do onaka musoroba o ko ni bi yala abi yala ka yoro laje onongo ni bela jilena uye garaw kala garaw kele minya aweka do section ber mofe utara na ye aweka do nika sikata nyedo ko imbi chugo mina anyini gale jongo ala ayajira ka fo minye ni ngunye nyere la ale ko ni sunye nga ale nana de sabu gelabe jamana ngoro ko imbi chugo mi adonedu o kuma ni yaye ni manu num bedda lefle bishunala be krikarale du krinedu do were te koy akoni mvura min fle ne aweka do ale be ni mvura indi labara wa ni de bike soguye ka ni manu nun ka aweka do be krikara akoni ndo 20 wati ale yikare ka do ni ndu ngono sebeni ngoro aweka do ale ko ni nongo ni bela ale sinaka manu nun zoro manani ale fura yinzunzu uka onongo bela o be bali ka bo min galama ni manani be sina ki shele dugumati aseima ani ki shele ashitu koroshi ko nongo bela ale ko ni duna so kono ka fuyeli damene yalsa ale be ka do soro chugomi ka blakun yalsa ale bi lafiya chugomi minya enquêteru lugo ne buga sika lula ka do fura imbora yoro mi ani jonu de ka barado be ka ko inge chugodi ka se ka nyedo ka ni ngo inde do wore commissaire divisionnaire min be no be sadigi kam suko kofo ani adje nyo ko jongo ala o kemme ka kangarda kange ka nyeshin population bema be ki chugodo be ki ke chugodo ni ye maye mindu nika yana ka fen joshila ye jija ika apirbo ni bisika mingalo kala de note na fer lima ele ni eta ko ni bike bada shuno fo kata si ale mana kla ka bara wala kumami e bi wuli kumami e o ya soro c'est tout c'est fini fatiri fle ndoko minya aweka do bamana de ale ka fatiri do be la sentinelle kono ko ka bidon boli ako merci compol fatiri do manu no faraka chane ala kan kici mafle de ala kan kici de wa aywa ala kan kici amina ya rabbi ala kan kici nyama amina ya rabbi nyama wati ngone asaba korosira ko madame la vie chère o itmende muso indi doa poivron muso ya ade re kontaro muso yembe min no fe sawo ko nyini duwa orosia ko orosi dambele de doa ube munde dudi o dumbia de do orosi kondo dumbia de do akoni ya abe tada be fengele abe jmen no fe abe to ni la to nyini de do wa ubi abe do de ka kelela wa ubi nyama abe transo re de mandai wa ubi munde do parce que transo manie tede nyama abe do de ka kelela ali ko do ak meka tabati ada kala nere en kono mine sawo awake ite fese fe ni ay ni asumugo be ay kuma muso fese ay kuma fe here kondo awo era do wala tala fo itala na bana fo itala aywa bismillah wa akli nyamini ala ka ni sababu ami wala ni fasire amba daya awo kasobe ndo wati sera fa chuko mina wati na nijo amba ira limana ona ka fo radio Nura FM globo de kungana ka do ni ala sona man denendo 10h 11h mina nyogo soro ya manga do ke nyoye sungolo min do ne fle time ko nyuma ala ko di anas la me nyogo bela jilema ka no bani de ba fem be no be ka name abe fo ka be wali mando Nura FM awai ka do safe o mana mbe
I ka cɛ y'a dabɔ koyi CDR tɛ wa basi tɛ a bɛ ɲɔgɔn bolo ye cɛw ala k'a ni sa ami o kumana min ye ka foli lase Mamadu Kulubali Sambu Kulubali an kana ɲinɛ a kɔ ala kile Sambu an k'a fo kosɛbɛ Général Sambu an b'a fo k'a waliɲumandɔn kosɛbɛ sanga ani waati min ye Mamadu Kulubali fa an ka foli ba ye foli lase Ina Arama Jɛnɛ Aweka dɔ Danbele an b'u fo min Yakuba Gindo Yakuba Ero Yusuf Sisɔgɔ an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma fan dɔ fɛ Gawusu Keyita Gaston de Fer an b'i fo k'i waliɲumandɔn ka foli lase Burama Tarawele Jo Bɛrɛn kamalen bi kɛnɛ mɔden kamalen kuntigi bi mɔsi in kɔni a cogoyaw ka ɲi a wuli cogo ɲɛna bi wuli cogo ɲɛna o kuma e yɛrɛ tɔgɔ ye Bouakari ye e jamu ye Tarawele bɛɛ k'i ma ko Beti ne ye Mamadu Mayiga Mayimunatu den Gafu Jɛman Kamadu dagantigi a ka cɛ galon de b'a la wa mun de b'a la a ka nin kutiri bura a ye bon création fana ka da ye o wayi non nin ye kamalen biɲɛnkɛnɛ création ye comme cɛganaw don création ka d'u ye o kɔrɔ o kɔrɔ o don dɔrɔn I mana bila basi tɛ e ndi an ka mɛn an ka sɔrɔ ka taa Gawusu Keyita Gaston de Fer nɛgɛw bɛ de bolo i bɛ nɛgɛ bɔgɔti kosɛbɛ waati sera ni ala sɔnna ma ntɛnɛndon an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kosɛbɛ ni ala ka jɛ ye mashallah ala ka ni sababa bɛɛ ami Amara Jango on n'est pas obligé de soutenir la transition ayi an m'o fɔ ko e m'a faamuya de ayi maa si tɛ transition bon bɛɛ n'i ka faamuya cogo don anw bolo transition soutenir tɛ koyi ayi anw bɛ ka min kɛ o ye ka wulikajɔ ni cɛsiriw de kɛ pour que vraiment cogoya bɛ se ka sɔrɔ cogo min kosɛbɛ hali bi jamana bɛ se ka avancer cogo min a ɲɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ kuma yɛrɛ fɔ kuma de ka fɔ dalilu bɛ sɔrɔ i bolo kuma mun na a banna an bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ kelen de kɔnɔna la yan an bɛɛ lajɛlen bɛ Mali kɔnɔna la yan ni fɛn nana fɔ fɛn mun ni ani tiɲɛ yɛrɛ ta fankelen fɛ ko an k'an da gulɔbarani sigiw kan ne ma o ti ɲɛ dɛ a kuma ka ca kosɛbɛ a ti ɲɛ ka t'a la ayiwa an balimaw an b'aw fo ka waliɲumandɔn kosɛbɛ an b'a yira aw la k'a fɔ kulo bɛ radio Nura FM de mankan na ka seli kɛ ka bɔ ko ɲuman ni wɛrɛ da la awa i k'a dɔn gafe n'a bɛ kunnafoni sɛbɛnw n'a b'olu kofɔ nin ye awa i k'a dɔn olu kɛnɛ ye k'aw bɛɛ ka foli kɛ awa i k'a dɔn radio so in kɔnɔna na foli in tɔni k'a lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛ diɲɛ yɔrɔ u fo hakɛto bɛ nin kan sal ala Mahamadu a k'an bɛn